Ebano an bɛ aw fo ko danse ni di media sanfɛ walasa k'aw kunnafoni dɔgɔkun kibaruw hukumu kɔnɔ. Bi kibaru fɛn o bɛna ɲɛsin minnu ma o de ye k'a fɔ ko Masina mara la Sayi dugu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛwalekɛlaw ye jan dɔ da an ka finitigiw ɲɛ yen nɔ ka damaja u la sabula finitigiw sera ka dankari kɛ jatigɛwalekɛla caman na ko hukumu kɔnɔ. Ɲinan kalata fana bɔra Dɔgɔkɔrɔ ka bila Novembre kalo tile 4 nata in na. I b'a ye k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔ lafasatɔnw ka fɔla nin ye latigɛ ɲumanba ye o kalanta min yɛrɛ ɲɛkɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko kalanso caman fana y'a daminɛ ka labila ka bɔ mɔgɔ kasaralenw bolo ji ka tɛmɛniw kɔfɛ an bɛna sira dɔw fana sɔrɔ o taabolow kan. Orokiya Tarawele min ye Mali dɔnkilidalaba ye a ka kirikow kun bɛ senna dɔgɔkun in fana kɔnɔ Itali jamana kɔnɔna na n'a furucɛ kuraw bɛ mankan na woloden nɔfɛ sariya kɔni y'a latigɛ Itali jamana kɔnɔna na k'a bila Belgique kiiriso ka bolo kan. Kibaru kumaba dɔw ye nin ye Lead Media ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Jamanaw an ko aw danse ko kura ye Lead Media ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan lakanako sira kan Sayi ye dugu ye min bɛ Masina mara la yen nɔ jatigɛwalekɛlaw ye jan dɔ da gendarmew ka taamakolo dɔ ɲɛ yen nɔ nka janda in kɔni gɛlɛyara u yɛrɛw bolo sabula ka kɛnɛ sira sɔrɔlenw ye dan sera ka kari jatigɛwalekɛla caman na a ko senfɛ an ka nin sera lamɛn min y'a kanu ka tɔgɔ to gundo la. Septembre kalo tile 25 san 2024 mercredi le 25 septembre 2024 arabadonya bɛ matumusugu ma araba tɛmɛnen septembre kalo tile 25 te zaramu ko bɛ taa sugudenw bilasira n'o ye Sayi sugudenw ye k'u bɔ Sayi k'u bɛ sugudenw escorter ka sugudenw sɛnsɛn k'u kɔlɔsi u ka se ka taa sugu jɔ ka segin o kɔnɔna na sa Sayi ni matumu cɛ taa sira da zaramu ɲɛ ko pour que u bɛ se k'u bali u ka sugu jɔ cogo min na k'u bɛ se ka janfan wɛrɛ ta ka ɲɛsin an ka zaramuna kanu ma ala barika an ka zaramuna kanu fana y'u seko kɛ k'u jiginyɔrɔ fin a ko kɔni a ma tulu tigɛ bamanjɛ tigamanw ka côté fan fɛ parce que an ka zaramu ye baara kɛ ni dɔnniya ni faamuya ye k'an wasa fo ka taa wasa dan maraka bale kɔni ye zaramu ka mobili kelen sɔrɔ k'o sɔgɔ nka ala barika zaramu sera k'u yɛrɛ defan ka jigin ka mobili in kɔnɔ o kɔnɔna la bamanji tigamanw nana k'u na mobili in ta k'a sɔrɔ drone bɛ sanfɛla fɛ kɔni drone kɔni a ye gosili kɛ o yɔrɔ la ka mobili in jeni ani bamanji fɛn fɛn b'a lalanturu la k'a bɛɛ bɔrɔndɔ ko taa ka bɔrɔndɔ ko den da ko bɔrɔndɔ o mobili yɛrɛ jeni tɛ k'a fɔ ko bamanji tigamanw kana sababu ka mobili jeni olu ma ka sababu ka jeni drone ye frappe kɛ k'u bɛ mobili ta drone ye frappe kɛ o ni mobili bɛɛ k'u bɛɛ don ɲɔgɔn na ye a baara in kɔni kɛra ɲɛdɔn ni faamuya kɔnɔna na an b'an ka finitigilakaw fo k'u barika da ni yɛrɛ tila ka ala tani yɔrɔ ye basi kelen man ka finitigilaka kelen sɔrɔ basi kelen m'o si sɔrɔ suguden minnu yɛrɛ bɛ ka taa sugu la basi ma si kelen sɔrɔ bɛɛ kɔni ɲuman sɛgɛra so hɛrɛ la an b'a fɔ an ka faamuya yasa ala k'u fanga se ala k'u fanga se baara min kɔni ka Sayi ni matumi cɛ a kɛra wasa dan ye an kɔni b'a ɲini u fɛ u k'u ni ɲɔgɔnna caya Masina baga bolo fɛ sabu ka da kan nin t'a banni dugu caman bɛ yen min bɛ embargo kɔnɔ dugu caman min bɛ embargo kɔnɔ kabini le 5 septembre nɔkɔrɔ bɛ embargo kɔnɔ fo sisan nɔkɔrɔ bɛ Sule mara la fo sisan nɔkɔrɔ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔnna kɔni cayara embargo dugu caman bɛ yen o kɔni bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ baga bolo bɛ se ka lafiya cogo Masina mara bɛ se ka lafiya cogo min na an kɔni b'a ɲini fɛ u k'u ni ɲɔgɔnna caya sinon Sayi kunun mercredi le 25 septembre a kɔni a ma tulu tigɛ bamanji tigɛ mɔgɔ côté la a ma jaw la an kɔni bɛ fanga fo k'u barika da. Jamana ɲɛmaw ka ciden n'o ye Colonel Ablaye Mayiga ale tun bɛ diɲɛtɔma ka lasigiba kɛnɛ kan Nations Unies na o ko hukumu kɔnɔna na a ye laseli kɛ laseli min hukumu kɔnɔna a jira k'a fɔ ko kɛlɛ dɔrɔn tɛ se ka se sɔrɔ jatigɛwale kɛlɛ in kan o kɛra politiki mɔgɔ dɔw ka hakilila min tun bɛ senna kabini waati jan o dɔ ye parti yɛlɛma ye i n'a fɔ u ka kumalasela Amidu dun y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na nin kumakanw senfɛ. Yɛlɛma bɛ nin kuma la a mɛnna an y'a fɔ k'a fɔ solution militaire dɔrɔn tɛ ka nin problème in régler k'a fɔ ko marifa ka san k'a kɛ guerre dɔrɔn ye o tɛ se ka problème in régler ka ban problème in ko caman b'a kɔrɔ c'est pourquoi aujourd'hui n'i y'a ta k'a lajɛ Mali budget yɛrɛ caman bɛ yen nɔ a majorité bɛ taa militaires ka position renforcer la o tɛ kojugu ye k'a fɔ ko ka arme san militaires ye mais au détriment i t'a sɔrɔ an kan ka wari don yiriwa sira minnu na an tɛ ka se ka wari don la an tɛ ka se ka wari don fɛn na an tɛ ka se ka wari don santé la kɛnɛya la comme il faut an tɛ ka se ka wari don kalan na comme il faut an tɛ ka se ka wari don tout ce qui peut permettre ka jamana bila sira kan sira min bɛ na ni développement ye
Je pense que olu ni ala ni sanan laban ina vraiment Mali be gɛlɛya ba kɔnɔna la o sira ninnu fɛ. Donc o kɔfɛ ne bolo aujourd'hui an mago bɛ an ka bɔ discours ninnu kɔnɔ quoi. Malien san 4 kɔni Mali bɛ sɛgɛn in na. Maliens sɛgɛnnen don Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔna la. Donc moyen ka ɲini ka se ka bɛn sabati. O bɛn sabatili o ye ka kuma ɲɔgɔnya dayɛlɛ ani minnu bɛ se ka kuma minnu bɛ se ka na jamana kɔnɔna la o kana n'i bɛ se ka kɛlɛ éviter i bɛ kɛlɛ éviter parce que n'i bɛ kɛlɛ la wari bɛ taa kɛlɛ de la ni wari dun taara kɛlɛ la i bɛ maaw se gɛlɛya ma u bɛ na ni maaw ka niveau de vie jiginni ye. Donc aujourd'hui il faut que gouvernement ka baara kɛ vraiment an ye san 4 kɛ nin na Maliens sɛgɛnnen don vraiment sisan il est temps que efficacité ka na. ɲinan kalanta baaraw bɔra u dɔgɔkɔrɔ ka bila novembre kalo nata tile 4 la i b'a ye k'a fɔ ko lakɔlikaramɔgɔw ka lafasatɔnw y'a sɛmɛntiya k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ sen na sisan ni jamana ɲɛmɔgɔw ye olu ɲɛfɔ ka sanga sanji b'a la ka na halisa kalanso caman bɛ yen nɔ ni san b'a la ka na kalan tɛ se ka k'olu kɔnɔ wa ji ka mɔgɔ kasaralenw yɛrɛ fana bɛ kalanso caman kɔnɔ ka da o de kan ko latigɛ in taara lakɔlikaramɔgɔw ka lafasatɔ ɲɛmɔgɔ dɔ ye Abdramane Mayiga ale min fɔ an ye nin kumakanw fɛ an kuloma da olu fɛ. pense que ni hakilina ɲana kosɛbɛ bi a fɔra bɛɛ nisɔndiyara parce que gɛlɛya min bɛ yen ministre yɛrɛ y'a fɔ gouvernement école bɔra dɔw kɔrɔ ka bila le 4 novembre la cassation naturelle bɛ yen cela veut dire que ji kɔni nana an bɛ ala fo ala barika la ji barika nana mais a fanga bonyana ekɔlisow tiɲɛna tiɲɛni kɛra Mali yɔrɔ caman mɔgɔ minnu ka sow cira n bɛ dugawu kɛ hali bi ala kana ni nɔgɔya ko la olu caman bɛ ekɔliso kɔnɔna na puis mɔgɔw kun ma labɛn kosɛbɛ gɛlɛya dɔɔni bɛ jamana kɔnɔ mais gɛlɛya fanga bɛ yen mais je pense que ɲinan ta ko b'a la parce que jamana bɛ bolo min kan o b'a la donc ni fɛn reportera ka bila le 4 novembre là, je pense que c'est une très bonne idée. Avec le gouvernement fou, quand il a qu'à faire, le gouvernement a hakilito, moka hakilana, c'est tellement me faire le cas reporter. Le gouvernement a reporté au Niana, avec le ministre fou là, qui a président de la transition fou, parce qu'il y a ça qu'à l'école. Il faut Mali on doit dégoûter. Ou fan hamine wali bole dogoro abisaka famia parce que gelabe kasobe andre ni tra trenga gelabe parce que mo mun so bina nu ga segere ko so tiena jiu tiendu mo mun tian do jeme mali o so konna bo lu jelembe ni ko ko bo so tami dat yan no mu tie o so ala jiko no doni frabini ko blay et puis femra be tunu o gelaye war ko gelabe parce que jana amekela ame tourisme kella janfa banka to wumi mo worabe ka an janfa to jana me kella ibe ka musakalu kella donc gelabe na mo je pense que le président a laissé la série avec Gélin pour beaucoup. Donc nous nous faisons faire un Gélabe, Jenny Chilon, le gouvernement français de Timneke, car le ministre doit boire d'or. Je pense qu'il y a un fou du coup, il y a un moi le mois de goût, à Klibala et puis au Bakalama. Donc le président de la transition fort là, je pense que c'est aller bien cool car on se fait. Bon, quand il consomme des manants, parce que les Gélabe des manants, on quand déjà Gélade do, des manants Gélade. Donc je pense que nous report ni a des Timne techniquement on va Gélade le quatre. Quand le méta même moi, mais que nyekmunga. Mo kuma labɛn kosɛbɛ wɔliso cɛni do ji bɛ wɔliso dɔw kɔnɔ wɔliso caman bɛ hali bi mɔgɔ kɔnɔna na wɔliso baden bɛ ji bɛ minnu kɔnɔ mɔgɔw b'u kɔnɔ ji b'u kɔnɔ u cɛnni kosɛbɛ parce que yanni n'u bɛ mun cɛ o b'a sɔrɔ ala barika la n'ala yɛrɛ kɛ na o sɔrɔ peut-être wɔliso ji nɔgɔra dɔɔni ala ma ban a bɛ se ka nɔgɔya n bɛ to ka jateminɛ la n'a nɔgɔra disposition bɛ ta pour que o bɛ se ka dayɛlɛ. Rokia Traoré ni a furucɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ san caman bɔ sisan u den lamaraliko hukumu kɔnɔna na jɔn de kan ka den lamara a kɛlɛ bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ko Belgique den de don ni u bɛ ɲɔgɔn na Belgique kirisu kun ye a latigɛ k'a fɔ ko den ka mara ka to furucɛ bolo nka kiriko dɔw kɛra Mali kunna nɔ olu minnu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ den ka lamɔ ka to a ba bolo min bɛ tali kɛ Belgique kiri so kun ye nɔminali dɔ ta ka ɲɛsin a ma k'a fɔ n'a yera jamana min kɔnɔ a ka minɛ n'o ye mandat d'arrêt international ye o ko sɛmɛntiyara Italie jamana kɔnɔna na sabula a kun taara ɲɛnajɛ dɔ la yen nɔ olu y'a minɛ o senfɛ kiriw kɔni kɛra Italie jamana kɔnɔna na u y'a latigɛ ka bila ka taa di Belgique sariya ma a somɔgɔ minnu bɛ Mali la nɔ dɔ ye Musa Dosolo Traoré olu ye ka nisɔngoya jira ni ka ɲɛsin ni latigɛ ma an ka lamɛn ni kumakanw senfɛ. Italie cour d'appel ye u ka sariya tigɛ ta bolo min ta olu ko u tɛ se ka tribunal européen Europe jamanaw ka tribunal min bɛ Luxembourg o tɛ se k'olu sɔsɔ ko olu dun y'a décidé septembre kalo in tile 26 ko u bɛ Rokia Traoré ka bila ka taa Belgique olu minnu ye jugement fɔlɔ in kɛ k'a fɔ k'u b'a condamné ka a bila san 2 kaso la ka a den minɛ ka di a cɛkɔrɔ in ma
ani ka ada doni da kun min ye ka wari ale de bɛ wari sara cɛkɔrɔ in ye o bɛ se ka den labalo cogo min na o décision in talen o ka a bila ka taa Belgique o kɔrɔ ye min ka d'olu ye olu n'o kɛ sa o kɛra ka den ɲini k'o minɛ a la ani k'a bila wari bɔ la min bɛ kɛ cɛ ka den labalo ka den ka musakaw sara n'o ye ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ye sariya sɔsɔ de ye parce que mɔgɔ bɛ den dɔgɔmanin minɛ a ba la k'a di ko a fa ma o tɛ se ka balo fɔ ba de ka wari sara k'o baloli kɛ o ladonni kɛ o y'a sɔrɔ a bɛ minɛ k'a bila kaso la ko san 2 ne m'a dɔn nin bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ni tubabuw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko discrimination farafin yamaruyalen tɛ ka métis den mara parce que tubabu joli dɔ b'o la fɔ k'o minɛ o la k'o di tubabuw ka marayɔrɔ la a fa in de bɛna mara wa a fa in kɔni bɛ faransi de a tɛ Belgique yɛrɛ anw kɔni dusukun tɔɔrɔlen an jɔrɔlen ni o kɛ a ka lahalaya ye a n'a denmuso in nin tɛ Belgique siɲɛ fɔlɔ ye kabi Belgique ka koloniw kɔnɔna na ni Belgique ye métisdenw yɔrɔ ɲini Congo Rwanda Burundi u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ dugu misɛnw na yɔrɔ o yɔrɔ k'u t'u yɔrɔ ɲini k'u minɛ k'u fara ɲɔgɔn kan olu kasa bɛ yen fɔ 15 ka taa 20 ɲɔgɔn na olu denw minɛna ka t'u bila kanw kɔnɔ ka b'u bɛ Congo ni Rwanda ninnu na u laban indépendance surunyalen u y'u cɛ ka taa n'u ye Belgique olu taara Belgique ka taa bila u bɛ ségrégé discrimination in bɛ k'u kan ye u tɛ minɛ ka ɲɛ mais o y'a sɔrɔ u y'u baw tɔgɔ latunu la ka u yɛrɛw tɔgɔw falen u tɛ se k'u hali u ba ɲini u ba somɔgɔ ɲini ka o lakodɔn sisan ninnu kɔni kelen bɛ kelennabilaw de ye o fana laban olu bɛ san 60 ani san 70 de la sisan o den mun minɛna k'u to san 3 san 5 la ɲɔgɔn na Congo ni Rwanda ani Burundi olu yɛrɛ bɛ ka jugement de ɲini sisan tribunal international la ko ka Belgique condamné k'u ye mɔgɔninfinya sariyaw sɔsɔ u b'a fɔ min ma crime contre l'humanité o Belgique o tribunal kun fɔlɔ tɛmɛna filanan fana bɛ se ka kɛ appel peut-être o kɛra a ma mɛn n t'a dɔn min bɔr'o la o bɛ ka denw minɛ u baw la k'u ye farafin ye faw dɔɔnin tɛ hali ni minnu kun furulen don furuw tɛ yamaruya Belgique ni farafin cɛ n'u tɛ farafinna yan. Radio so caman bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ sisan ka sababu kɛ lakanabaliya b'a la ni fana fɔta se musakako gɛlɛyaw ma an ka saheli jamanaw kɔnɔ hukumu kɔnɔna na RTL ɲɛmɔgɔ ani Reporters sans frontières olu ye wele dɔ da k'a fɔ ko saheli jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ don radio so ninnu ma n'o radio communautaires ye Mamadou Bokoum ye RTL ɲɛmɔgɔba ye ale min fɔ an ye kuma kɔnɔ senfɛ an k'olu lamɛn. K'a yira la k'a fɔ ko kunnafoni diso minnu bɛ Sahel kɔnɔna na ni a bɛ fɔ o ma ko radio communautaire olu ka welewelekan di de don donc an y'a jateminɛ k'a fɔ a bɛ waati bɔ an ka kunnafoni dila ninnu ani kunnafoni diso minnu bɛ Sahel kɔnɔna na u bɛ gɛlɛya kɔnɔ a dɔw bɛ jaso ka tunu n'u ye a dɔw ni bɛ daraki bi an bɛ waati min na bi dɔw yɛrɛ hali u kibaruya dɔnnen tɛ o de kama an y'a laɲini ka welekan bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma n'o ye Sahel jamana ɲɛmɔgɔw ye olu minnu kan ka jamanadenw n'u bololafɛnw lakana donc o hukumu kɔnɔna na an ye welekan min sɔrɔ ka f'u ɲɛna welekan damadamanin de don o de ye fɛn o fɛn bɛ dankari kunnafonidilaw la minnu bɛ Sahel kɔnɔna la u ka wuli ka u ka lakana sabati yaasa o dankari bɛ dan sira la ani jumɛn tuguni kunnafonidila minnu tununa minnu jasora minnu bɔnna u niw na a yirala k'a fɔ an ka welekan in kɔnɔ maaw ka n'u da tugu kan mɔgɔw daminɛnen don a kuma kan a kuma tɛ ka fɔ an y'a ɲini nin wele in kɔnɔna na a kuma ka se ka fɔ yaasa ɲɛ bɛ ɲin'a ko la a welekan ye jumɛn ye tuguni o de ye an ka kunnafoni diso minnu bɛ Sahel kɔnɔ n'olu tiɲɛna kulu marifatigiw fɛ
an b'a ɲini Sahel jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka kunnafonidilaw dɛmɛ ni ka o kunnafoni diso ninnu ka u dilan ko kura ye yaasa maaw bɛ se ka continuer ka u ka baaraw kɛ a ɲinina tuguni baara tɛ se ka kɛ ni kalan jolen ma sɔrɔ maaw kalanlen don o tiɲɛ ye mais a bɛ ɲini o Sahel jamana ɲɛmɔgɔw fɛ halisa u ka continuer ka kalan jolen di kunnafonidilaw ma yaasa u bɛ se k'u ka kunnafoni baaraw kɛ a kɛcogo la wasa kɔnɔ cogo min na an ye welekan jumɛn wɛrɛ bila an y'a ɲini u fɛ u k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni diso minnu bɛ Sahel jamanaw kɔnɔ u nafa ka bon kosɛbɛ u ka ta bala an ka sariya gafew kɔnɔ yaasa u ni min ka kan a ka d'u ma ani min ka kan a ka k'u ye u ni lakana min ka kan o lakana fana ka s'u ma an y'a ɲini u fɛ fana ka wele yɛrɛ kun cɛ vraiment u ka u jija u k'u jija ka kunnafoni so minnu ani kunnafonidila minnu bɛ Sahel kɔnɔna na k'u bilasira k'u dɛmɛ yaasa u ka baaraw bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ. Amadou Yaro ye radio communautaire de ɲɛmɔgɔ ye Bankas an ye ale ka sira ta radio min bɛ wele ko radio Seno a ye min fɔ an ye u ka gɛlɛyaw la an k'olu dɔw lamɛn. An ye radio communautaire ɲɛmɔgɔw de ye an bɛ tubere kunna i n'a fɔ an ka maraw kɔnɔ donc an bi an ka maradenw k'olu nimisi wasa kunnafoniw la k'u nimisi wasa jamana taabolo la k'u nimisi wasa ONG i n'a fɔ projet ka baara taabolo la an ka baaraw de ɲɛsinnen don caman ma i n'a fɔ ka an ka population sensibiliser kosɛbɛ à travers vraiment an ka radio donc o hukumu kɔnɔna la vraiment radio bɛɛ tɛ se an ka radio damadamani bɛ yen minnu taabolo kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ taabolo gɛlɛyalen don ka d'a kan vraiment Banbatigiw ka sigili a secteur kɔnɔna la fanga bɛ olu de la yen nɔ dɔɔni a secteur la donc o hukumu kɔnɔ radio tɛ se ka u ka baara kɛ a ɲɛma radio tɛ se ka baara kɛ a ɲɛma parce que radio bɛ baara kɛ ni min fɔr'u ye kungokɔnɔmɔgɔw fɛ min fɔr'u ye Banbatigiw fɛ u bɛ baara kɛ n'olu ka cadrew de ye donc o radio bi an ka mara kɔnɔna la donc o ye gɛlɛya de ka ɲɛsin vraiment o radio ninnu ma donc ka ɲini ɲɛmaaw fɛ hali bi ala sago vraiment ko in a bɛ se ka sira la cogo min yalasa vraiment waati kɔnɔna la kow ka se ka nɔgɔya pour que vraiment radio nakun ye min ye ka se k'o sabatiya nakun ye min ye ka se k'o sabatiya min tɛ kɛwale min ɲɛsinnen don mɔgɔ wɛrɛw ka fɔta ma an b'o kɔni de ɲini vraiment an ka faamaw fɛ ni radio ninnu degun b'u kan bi kosɛbɛ hali baara yɛrɛ taabolo la. Bamako meriba ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn dalajɛba dɔ kɛ min wele ko session ordinaire ka ɲɛsin u ka kolatigɛta dɔw ma ni fo ta se musakako baaraw tɛmɛcogo ma musaka minnu kan ka olu bila u jɛɲɔgɔnw n'o ye organisation professionnelle ka bolo kan ka olu senkɔrɔma don a baara tɛ se ka kɛ fiyewu ni bɛn ma kɛ a kan ka kɛɲɛ ni meriba ɲɛmɔgɔ n'o ye délégation spéciale ɲɛmɔgɔba ye Bala Traoré ale ka ɲɛfɔli an ka lamɛn ni kumakanw senfɛ. An ka session sabanan in min daminɛra an bɛna kuma fɛn dama kan fɛn minnu bɛ yen jagoya n'an ma ɲɔgɔn ɲini a kan ka bɛn a la ka délibéré a tɛ kɛ sariya ye sariya b'a jira wajibi de don ko bɛ ko la n'an b'a kɛ an ka bɛn a kan ka voter ka délibéré a kan o de don o point dama bɛ yen n b'olu ɲɛfɔ aw ye dɔ bɛ yen u b'o wele an b'o wele plan de passation de marché n'i bɛ ko kɛ san nata kɔnɔ i b'a jateminɛ i bɛ fɛ ka mun kɛ a bɛ bɛn joli ma a ko bɛ kɛ cogo di i b'o sɛbɛn k'o ci faamaw ma direction générale des marchés olu de b'a lajɛ n'a ni sariya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ou bien n'a jɛngɛnen don ni yɔrɔ min jɛngɛnna u b'o latile an bɛ n'o lajɛ ka dɔ fɔ o la o kɔfɛ an bɛ fɛn dɔ wele ko subvention baro mairie laada don an bɛ dɛmɛ kɛ mɔgɔw ma dɛmɛ bɛ kɛ sociétés ma dɛmɛ bɛ kɛ chef de quartier ma o dɛmɛ mɛnɛ minnu filɛ i tɛ se ka wuli i yɛrɛ ma k'a fɔ a ka di n ye n bɛ nin di nin ma n bɛ nin tɛ nin di nin ma fo a ka kɛ sariya de kɔnɔ o bɛna dilan cogo di an bɛna dɔ fɔ o la sabanan yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen o ye aw bɛɛ b'a dɔn an ka service ba fila bɛ yen minnu chargés bɛ saniya la n'o ye DSU ba ani minnu bɛ sugu la ka mɔgɔw place yir'u la n'an b'o wele DIBOP aw yɛrɛ y'a jateminɛ u bɛ baara kɛ su u bɛ baara kɛ tile u bɛ baara kɛ san kɔrɔ olu minnu filɛ adamaden don comme an yɛrɛ an k'a lajɛ ka fɛn kɛ min bɛ se ka dumuni d'u ma min b'a to u bɛ encourager u fana bɛ motiver u ka sɛgɛn na an da bɛ se o yɔrɔ fana ma ka bɔ a la fana aw y'a ye wagati in na PMI Mali ye an dɛmɛ u y'an dɛmɛ ni camion 3 ye o camion 3 min dira sariya la an kan ka ɲɔgɔn ye ka bɛn a kan yala an ka sɔn a la wa an ka ban a la o fana an b'o débat. Waati tɛmɛnen na ji kun ye kasara lase Cɔribugu commune ma Kolokani mara la i b'a ye k'a fɔ ko kibaruyaw dilen baɲumankɛ tɔn dɔw ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma n'o ye dɔ ye World Vision ye dɛmɛ in kɛra sababu ye ka ŋɔniba bɔ commune ɲɛmɔgɔw sen na ni a maireba yɛrɛ ye Musa Jara ye ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ an ye k'u kan dɛmɛ ninnu dilen kɔfɛ an ka filɛbɔ dɔw kumakan dɔw fɛ. An bɛ kɛnɛ in kan yan fɛn min y'a to an sera yan bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ hɛrɛ ma to n'an farala ɲɔgɔn kan yan utukalo tile 17 don sanjiba min nana sibiri donya fɛ a kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase an ka dugu caman ma
nga kɛrɛnkɛrɛn ɲana cɔrɔbugu dugu kɔnɔ n'a ta ya gwa 111 ɲɔgɔn na dugu kɔnɔ ya cani donna mun kɔnɔ donc o kɔnɔna nɔ a don ne kun tɛ so nga nana waati min na directement an y'a mɔgɔ fila sugandi k'u ka don dugu kɔnɔ u ka du fɛn o fɛn bɛ yen ni cani donna yɔrɔ min na u k'a bɛɛ recenser cani sifa min kɛra ka bɛɛ recenser u y'o baara kɛ waati min na an y'a kunnafoni ci an ka commandant ma commandant fana a y'a ci développement social mɔgɔw ma u kɔni y'a kunnafoni cɛri an ka kunnafoni dilaw fana y'a vidéo caman kɛ an ka baɲumankɛtɔ n'o ye World Vision ye kunnafoni sera olu ma waati min na olu ko k'u tɛ se ka sigi hali k'a to ni u ka programme banna an fɛ yan World Vision ka programme banna an fɛ yan salo nin kalo kelen na donc o bɛɛ ni a ta u bɛ ka baara min k'an fɛ yan sisan o ye jiko ye ji ni saniya ni bɛsɛya o baara de bɛ senna World Vision na an fɛ yan k'u ka programme tɔ min bɛ ka kɛ an fɛ yan o jɔra mais nin kunnafoni ser'u ma waati min na k'a fɔ ji y'a cani lase an ma sow bɛna mɔgɔw ka balo cana baganw zara ko caman kɛra u ko k'u tɛ se ka sigi u y'a wuli ka jɔ kɛ ka na ko u bɛna an ka cani min kɛra an fɛ k'u bɛna a lajɛ sani o ka kɛ o y'a sɔrɔ développement social ani protection civile commandant y'a olu bila ka na ordre de mission kɛ ka di u ma u nana yɔrɔ caniw lajɛ ka ladilikaw ni an ma donc World Vision fana wulila ka se an fɛ yan ka na cani kelen nu ka na yɔrɔ dɔw lajɛ ka yɔrɔ dɔw jata ka mɔgɔw ɲininka ka kunnafoniw ta o kɛra o ma mɛn kosɛbɛ kunu u ko k'u bolo kɛra fɛnni dɔrɔn ko kana di an ma cani donna maa minnu kun a tɛ se k'u bɛɛ ka cani nɔna fa nka pour que ka se ka mɔgɔw ɲɛji lacɛ k'u bolo kɛra fɛnni dɔrɔn ko kana di an ma an k'a di cani donna maa minnu kun an k'a di olu ma o de y'a to ni an ye mɔgɔw wele ni an bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan o la an ka foli belebeleba an b'a ta ka lase World Vision ma n'an ko fɛnni dɔ ko ni maa min ɲɔna kunkolo sogoro n'i y'i bolo bila i yɛrɛ ta la i b'a dɔn ko fɛn min don u nana ni fɛn min ye ka lase an ma a fɛn barika ka bon kosɛbɛ a ka ca kosɛbɛ parce que maa 111 o kelen-kelenna bɛɛ u bɛɛ bɛ malo bɔrɔ 50 bɔrɔ kelen sɔrɔ 50 bɔrɔ kɔfɛ tulu 5 litiri u bɛ o sɔrɔ ani kɔgɔ kilo 2 ka fara tarawelekaw ka fɛ kilo 11 kan n'o ye sɔ ye o kɔfɛ sukaro kilo 2 ani safinɛ morceau 5 safinɛ kuru 5 maa kelen o kelen maa 111 fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ kelen-kelenna bɛ nin fɛn ninnu sɔrɔ donc fɛn mun don n'i y'a wari valeur ta k'a jateminɛ maa kelen-kelenna ka sɔrɔta bɛ bɛn 10,000 ani 200 ani dɔrɔmɛ 60 a bɛ bɛn o de wa musaka bɛ bɛn o ma maa kelen o kelen maa 100 ani maa 11 ta musaka bɛ bɛn o de ma n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fɛn o fɛn bɛ taa 1,9 ani 100,000 ani 38 ani 800 ani dɔrɔmɛ 60 a bɛ se o ma fɛn min don a min kɛra an ye a diyara an ye kosɛbɛ an tɛ se ka to an na makun a kɔrɔ f'an k'a fɔ donc an bɛ World Vision fo ala ka u ka baara ala ka sinsin ala ka baara taa ɲɛfɛ cani donna an yɛrɛ minnu k'u yan ala k'an kisi a ɲɔgɔnko ma minnu b'a la n'u ka baaraw kɛlen don ni ji de ka ɲi ka se ka tɛmɛ a yɔrɔ fɛ n'an bɛna jɔli wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ an ka hakili to o la an kana kɛ o yɔrɔ kɔrɔlen nɔ tuguni pour que kasara min y'an sɔrɔ o kasara kelen ka tila ka segin kan an sɔrɔ donc an ka foli bɛ bɛɛ kelen. O kɔfɛ Bamakɔ commune 6 la ji ye kasara lase mɔgɔ minnu ma olu tun bɛ kalanso dɔw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko commune 6 sigida ma wuli ko Yirimajɔ olu ka sifin ɲɛmɔgɔ min ye Abidulayi Ture ye ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko dugutigilakaw ye wulikajɔ kɛ walasa ka to mɔgɔ kasaralen ninnu bɛɛ ka se ka bɔ kalanso kɔnɔ a ko kɛra cogo min na a bɛ dɔw ɲɛfɔ an ye an k'olu lamɛn kumakanw senfɛ. An bɛ ka kulu min bila Yirimajɔ an bɛ ala fo mɔgɔ ninnu n'o ji ye kasara lase minnu ma u tun bɛ ekɔliso kɔnɔ yan nɔ an ye lajɛ mun kɛ ka waati min di u ma n'o de ye u ka yɔrɔ ɲini ka ta ka bɔ ekɔliso kɔnɔ ala barika la u bɛɛ y'a labato n'o kun ye o délai kun ye juma tɛmɛnen ye donc u la mɔgɔ laban yɛrɛ o bɔra yan nɔ juma 18h 19h waati donc an bɛ don min na ko bi u bɛɛ y'a labato u bɛɛ taara fan wɛrɛw fɛ ekɔliso a libérelen don tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ taara u yɛrɛ ye mɔgɔ m'u dɛmɛ ka yɔrɔ ɲini an yɛrɛ m'u dɛmɛ ka yɔrɔ ɲini u bɛɛ taara u yɛrɛ ye ka taa u sigi wala u kan ka taa yɔrɔ minnu na donc k'a fɔ an de bilal'u ɲɛ ou bien mɔgɔ wɛrɛ de bilal'u ɲɛ abada u yɛrɛ bɛɛ de ye yɔrɔ ɲini u yɛrɛ kelen-kelen ye ka taga bɔ ekɔliso kɔnɔ yan. U ma gouvernement ka dɛmɛ walima mairie ka dɛmɛ sɔrɔ wa? maa si den kelen mun ye ka bɔ yan ka bɔ ekɔliso kɔnɔ yan ka taa fan wɛrɛ fɛ yan nɔ maa si ka dɛmɛ ma o kɛ u ye u yɛrɛ de y'o kɛ u yɛrɛ kolo la an'u ka musakaw la bonyamasegi de don ka ɲɛsin u ye min kɛ tantɔ u ye an bonya a diyara an ye u ye an faamuya fana mɔgɔ ninnu adamadenya mun kun bɛ an ni u cɛ vraiment an bɛ nisɔndiya
u y'an bonya la u y'an dɔn sinon Dawuda k'a fɔ ko sigili de nɔgɔyara mɔgɔ ninnu ma sigili nɔgɔya tɛ fiyewu u y'a kɛ de parce que cogo tɛ yen ekɔliso ye ekɔlidenw de ta ye ekɔli bɛna wuli wajibi kɛra bɔli ye donc u y'an labato kan foyi tɛ an bolo fo ka u fo k'u waleɲuman dɔn nin bɛɛ kɔfɛ n bɛ min kɛ ka kuma kuncɛ o de ye vraiment a ye ne dabali ban dɔɔni k'a ye ko nin situation nin n'o ye nin lahalaya ye lahalaya don min c'est national jamana bɛɛ de sɔrɔ k'a ye nin gɛlɛyabatɔ ninnu selen anw fɛ ekɔliso kɔnɔ yan nɔ ka tila ka bɔ ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la fɛɛrɛ fosi ma tigɛ maa si fɛ ka dabali ɲini u sigicogo la ka taa fan wɛrɛw fɛ a ye n dabali ban dɔɔni nin jamanaba in kɔnɔna na mais hélas se t'anw ye n'a ma ɲɛ k'a kɛra tantɔ u yɛrɛ y'a faamuya anw bolo an n'an ka dugutigi ka se ka bɔ k'an labato foyi tɛ anw bolo ni foli tɛ ka taa o sinisiri ninnu yɔrɔ k'a f'u ye ko ni mɔgɔya k'a f'u ye ni mɔgɔya ka deli ala fɛ ala mun ye nin se an ma an ka mɔgɔw ma ɲinɛ yirimajɔ mali fan bɛɛ fɛ k'a ɲini ala fɛ ala k'a dan ɲinɛma ala kana nin ɲɔgɔn na kɛ mali la tuguni o de dugawu bɛ n bolo ka ɲɛsin jamana ye jamana ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la bi aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka lamɛnni kosɔn kibaruw farala ɲɔgɔn kan lase aw ma jɛ ka baara don Andre Traore Jɛnɛbu Sima ani fo ka taa se Emmanuel Jara ni Daniel Pujugu ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la ala ka dɔn wɛrɛ yir'an na